Ne balimaw ani ɲankuma somɔgɔw nse bi baro bɛ Aya ni Awa de kan. Buramuso fitinin ni buramuso kɔrɔba de Buktum TV. An bɛna revue kɛ bi épisode 1 à 9. Awɔ parce que a daminɛra a mɛnna dɔɔni donc u bɛ 9e épisode de la. Donc comme ne m'a daminɛ a daminɛ kuma la donc an bɛna revue kɛ de l'épisode 1 à 9 directement. Donc et puis comme série min don a ka surun donc an bɛna épisode caman de fara ɲɔgɔn kan k'olu review kɛ quoi. Donc comme n y'a fɔ cogo min na aw ye ni Buktum ka ni série Awa ni Aya a bɛ bamanankan yɛrɛ de la 100%. A bɛɛ bamanankan. Donc série in kuma bɛ buramuso fitinin ni buramuso kɔrɔba ka kɛlɛw de kan. An yɛrɛ kɔni bɛɛ b'a dɔn dɛ. Furu ma nɔgɔn cɛ ni musoya la mais furu bɛ yen mais comme i furula i furuyɔrɔ la donc i furula mɔgɔ ma donc mɔgɔ mun balima b'u la parents b'u la donc sigi ma nɔgɔn. Sigi déjà n'i ko mɔgɔ min ma ko n'an ka sigi i y'a fɔ ko n'an ka kɛlɛ donc sigi ma nɔgɔn. Donc faamuyalikɛbagaw bɛ sigi la donc minnu fana tɛ faamuyali kɛ olu fana bɛ sigi la. Donc sisan buramuso fitinin ni buramuso kɔrɔba o kɛlɛ o tɛ bi kɛlɛ ye. O kɛlɛ daminɛra depuis Fataraba tile et puis kɛlɛ min don Mali dɔrɔn tɛ Afrique dɔrɔn tɛ. Kɛlɛ min don a kɛlɛ bɛ yɔrɔ caman na généralement a kɛlɛ bɛ yɔrɔ caman na hali a mana kɛ Europe ye. Donc kɛlɛ min don a ma nɔgɔn quoi. Ni buramuso kɔrɔba ma kɛ mɔgɔ la faamuyali ye a kumaw ka ca. Ni buramuso fitinin ma kɛ mɔgɔ la faamuyali ye a kumaw ka ca. Donc dans tous les cas a mana kɛ cogo cogo buramuso fitinin de kan ka to buramuso kɔrɔba ta la parce que ale de den ale de nana et puis ale de bɔra ka so ka na waliso kɔnɔ. Donc n'i kɔni nana waliso kɔnɔ ne ka hakilina ta la dɛ. N'i nana waliso kɔnɔ i b'i mada de. I bɔra i ka so i nana i ka so fɛnɛ mais waliso de don. Donc a mana kɛ cogo cogo kɔni ne bolo i b'i mada quoi. Donc et puis anw bara souvent parce que comme dubaw de don ou bien hali ni dubaw tɛ donc souvent premier den fɔlɔ ba bɛ kɛ ale de bolo quoi. Donc i ni buramuso kɔni bɛn foyi t'o bɔ mais kuma dɔw la bɛn fɛnɛ a ma nɔgɔn parce que ni faamuyalikɛla fila tɛ ɲɔgɔn kan a kuma ma nɔgɔn mais bon a mana kɛ cogo cogo parce que den n'a ka éducation min na buramuso fɛnɛ n'a ka faamuyali cogo don. Donc ne yɛrɛ kɔni ni histoire in na scène caman de b'a la a ko ninnu kan. Donc sisan Aya ni Awa donc Aya ye buramuso kɔrɔba ye Awa ye buramuso fitinin ye ani Ahmed o de ye denkɛ ni cɛ ye mais Ahmed ni kɔni ale kunkolo tɛ yen an b'a farisogo dɔw ye an b'a kumakan mɛn mais an t'a kunkolo ye. Donc sisan parce que ne bolo Buktum y'o yɔrɔnin kɛ de pour que ka histoire concentrer Aya ni Awa dɔrɔn kan. Awɔ ne yɛrɛ kɔni bolo dɛ ne hakilina ta la u y'o kɛ pour que mɔgɔw ka concentrer olu fila dɔrɔn kan quoi. An ka Ahmed kɔni ale bɛ yen a kumakan bɛ bɔ mais a tɛ ye quoi. Donc comme toujours Buktum TV mɔgɔ ninnu u y'a kɛ pour que bɛɛ ka se k'i ta sɔrɔ a la. U ye film in kɛ pour que bɛɛ ka se k'i ta sɔrɔ a la. Et puis nin fɛn in na comme u ka fɛn caman donc buramuso kɔrɔba ka hakilinata bɛ yen buramuso fitinin ka hakilinata bɛ yen. Donc ne yɛrɛ kɔni bolo a ɲana pour que en fait ka éviter parce que conseil caman b'a la pour que ka éviter ni mɔgɔ min kɔni b'a lajɛ ni hakili ye pour que i ka se k'i ta sɔrɔ a la et puis ko bɛ ko la i mana kɛ buramuso kɔrɔba ye ou bien i mana kɛ buramuso fitinin ye i k'a dabila
ou bien i kana kɛ n'a t'i jogo la a kana don i jogo la n'a b'i jogo la i ka se ka dabila fɛnɛ o ko caman bɛ yen parce que bibi in na Aya yɛrɛ ka Aya ye buramusokɔrɔba ye donc a bɛ fɛn caman fɔ reprocher a buramuso fitinin na parce que ko tɛ yɔrɔ a nɔgɔlen don quoi ko buramuso fitinin nɔgɔlen don a tɛ se tobili la et puis k'a b'a ka temps bɛɛ kɛ fɛn lajɛ a b'a ka temps bɛɛ kɛ télé lajɛ la a tɛ se ka foyi de k'a yɛrɛ ye journée kɔnɔ Awa fɛnɛ donc ale fɛnɛ mun bɛ reprocher a buramusokɔrɔba la ko o b'a bila ko dɔw la a man ka a da don ko minnu na quoi donc k'a da bɛ ko bɛɛ la donc a bɛ kɛ cogo di diɲɛ bɛ tan de mais ko sigi fɛ kɔni a ma nɔgɔn bɛɛ de kan ka kɛ hakilima ye dɔɔni ka dɔ fara i ka dɔn ta kan don o don parce que tiɲɛ bɛ se ka kɛ ne bolo mais tiɲɛ bɛ se ka kɛ e fɛnɛ bolo donc il faut que faamuyali de ka sɔrɔ pour que faamuyali ka sɔrɔ sisan il faut que kuma de ka kɛ kuma de bɛ se ka faamuyali kɛ ani dantanfɛn ninnu mun y'an bɔ ɲɔgɔn ma o ye kuma ye donc da b'an kun pour que an ka se ka kuma ka se ka ko ɲɛnɛbɔ ni kuma ye quoi épisode dɔ la ne yɛrɛ yɛlɛ bɛ ɲini ka na ne fɛ Aya a y'a den ni muso wɛrɛ ye ɲɔgɔn fɛ Aya ka wariko o tɛ kɔlɔkɔlɔ ye dɛ donc a nana buramuso yanni a k'a fɔ buramuso ye pour que o k'a janto a yɛrɛ la a ye buramuso fɛn de pour que o ka se ka wari d'a ma comme o ka wari fɛnɛ tɛ sɔrɔ donc en tout cas buramuso ye wari bɔ dɛ a ye wari bɔ yɛrɛ de a ye wari bɔ non Aya ka wariko o tɛ kɔlɔkɔlɔ ye dɛ Aya de b'i sigi miiri la kuma bɛɛ mais ninnu fila bɛɛ ka wariko en fait Buktum TV i tun bɛ fɛ ka mun fɔ nin na ko musow ka wariko de tɛ manamanako ye wa Ala jɔyɔrɔ ma sa donc sisan épisode 8 jusqu'à 9 jusqu'à 8 1 à 8 voilà donc an bɛ Aya ni Awa de et puis Ahmed kumakan ni a bolo ninnu mais épisode 9 la sisan Ahmed cousin donc Aya neveu o bɛ na ka bɔ village la ko Malik donc Malik fɛnɛ bɛ i fɛn olu la mais Malik kɔni ale ɲɛda bɛɛ bɛ ye donc ale bɛ ye comme Aya ni fɛn bɛ ye cogo min na donc je pense que o kɔni na u bɛ fɛ ka histoire développer ka se yɔrɔ wɛrɛ ma ka mɔgɔ wɛrɛ sen don belle-mère ni buramuso fitinin ni buramuso kɔrɔba ka problème na quoi mais sisan kɔni Maliki ale y'a essayer dɛ k'a fɔ k'a bɛ ninnu bila ɲɔgɔn na mais a bɛna mun sɔrɔ a ɲɛ aw k'o lajɛ ba ye aw k'o lajɛ en tout cas je pense que Maliki kɔni ale tɛna to yen dɛ ale tɛna to yen da bɛna digi ale la dɔɔni donc ni ne kun ye bi baro ye Aya ni Awa donc belle-mère buramuso fitinin ani buramuso kɔrɔba baro ye en tout cas aw kɔni k'a lajɛ conseil caman de b'a bolo conseil caman de b'a kɔnɔ donc a y'a lajɛ et puis a y'a fɔ n ye aw hakilinata kɛra mun ye a ko la Aya ni Awa ka ko la donc aw k'o fɔ ne ye et puis aw yɛrɛ buramuso ko ni buramuso fitinin ni buramuso kɔrɔba ko o bɛ cogo di aw bolo aw k'o kuma ɲɛfɔ ne ye ba ye problème foyi t'a la a ye nin bɛɛ bila commentaire kan a y'aw janto aw yɛrɛ la a y'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la covid ko in a ma nɔgɔn a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ n'Ala sɔnna ma aw kana ɲinɛ dɛ a ka partager a k'an bɛn